Bi maya ye jɛmukan ye min bɛ sigi aw ye alamisa o alamisa aw bisimila bi maya kɛnɛ kan min bɛna tɛmɛ aw balimamuso ani aw denmuso tɛnɛ siri bɛ fɛ bi maya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa thème b'an bolo bi o ye an bɛ ekɔliso la kalanw taara a tun jɔra an kan a taara n kɔ tuguni labɛn jumɛnw ni sabati la walasa a bɛ se ka continuer cogo min na tigɛli wɛrɛ kana jɔli wɛrɛ kana k'a la n'ala sɔnna a ma an n'an ka directrice bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛna a tɔgɔ a n'a jamu fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an n'a ka jɛ ka bi jamu kɛ n'ala sɔnna a ma aw bɛna nimisi wasa o sɔrɔ bi jamukan in kɔnɔna na. En fait, anw yɛrɛ ka niveau la an bɛ se k'a fɔ n ko effectivement i ye min fɔ nin ye o ye bɛɛ ka laɲini ye parce que an ka bamananw b'a fɔ ten gɛlɛya fana bɛ yen a b'a tuma fɛ n'a nana fana a n'a kow bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Mais an kɔni ye min kɔni yamaruya n'an bɛna o ŋaniya ta k'o fɔ hali parents ye o ye welewelemadakan ye ka kɛ an ka laɲini tɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ ka sabati ɲinan kalan kɔnɔna na bilen mais a bɛ se ka kɛ ni nin fana ka nana kɔnɔna na wagati gɛlɛya kama an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ an ka ekɔliden minnu b'an fɛ yan a caman bɛ yan a bɛ sigida yɛrɛ ni a kɛrɛfɛla ninnu na misaliyala c'est-à-dire yɔrɔ janbaw tɛ ni an bɛ se k'a fɔ ko denmisɛnninw tɛ se ka kɛ hali u sen na donc an kɔni ye c'est-à-dire fɛn min an kɔni ye ka laɲini kɛra mun ye o ka ni ninnu n'a ɲɔgɔnnaw nana nin kɔfɛ ekɔliden minnu bɛ yan a caman bɛ yan ekɔli kɛrɛfɛlaw la donc an bɛ welewelemadakan bila parents ma k'a fɔ ni kalan kɔni ɲɔngirina i n'a fɔ nin cogoya ninnu na bilen an ka lajɛ comme anw man jan an ka parents na an man jan an ka ekɔlidenw na an ka lajɛ cogo bɛɛ la an k'an débrouiller ni min bɛna moto la o kana sen na mun bɛna mobili la o kana nɛgɛso la o tɛ baasi y'a kɔnɔna na parce que gɛlɛya b'a tuma fɛ fana donc ni an kɔni i tɛ se k'a fɔ ko ɲɛnamaya la i ka taa i taacogo ɲuman na tant que ni gɛlɛya dɔ t'a kɔnɔ ni gɛlɛya fana nana an ka sigi ni o ye donc a tɛ i n'a fɔ comme an bɛ mobili kɔnɔ bi an bɛ motow la bi ni gɛlɛya nana an ka se k'a bila an kun na an ka taama an taamacogo ɲumanw na ka taa an ka kalansow la parce que kalan ye fɛn dɔ de ye a bɛ mɔgɔ bɔ dibi la a b'a to ni ɲɛtaga bɛ sabati n bɛ n sen na bi ni n kalanna a ka ca ala fɛ n bɛ bɔ sen na n bɛna voiture dagɛlɛn na mais o tɛ se ka kɛ ni sɛgɛn t'a la dɛ donc ne kɔni bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye n ka welewelemadakan min bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kalanso ɲɛmɔgɔw an ka parents d'élèves ani école karamɔgɔw o ye ni ɲɔgɔnnaw nana an ka a lajɛ an ka jateminɛ gɛlɛya kɔnɔna na hali n'an bɛ taa dɔɔni dɔɔni an ka taama ka taa an ka kalansow la parce que kalansow ni denmisɛnninw ka sisow man jan ka s'o ma o de kosɔn tubabukan na a bɛ fɔ o ma de une école par proximité donc n'an bɛ se ka min kɛ sen na o kana kɛ gɛlɛya y'an bolo an ka taa n'o ye voilà n tun bɛ fɛ ka o de fɔ nin yɔrɔ in na. O diyara n ye ɲininkali min bɛ ne bolo k'a fɔ nin wagati kunkurunin jɔli min kɛra nin a tɛ gée san programme kan i n'a fɔ aw tun kɛlen don ka kalan minnu boloda san kɔnɔna na a tɛ gée olu kan aw bɛna mun de kɛ san nɔ walasa wagati min kɛra jɔli la o bɛ se ka rattraper cogo min na. Madame i ka ɲininkali diyara n ye ka segin ka na tuguni maintenant n'i ye jateminɛ kɛ Mali sariya kalanbolo yɛrɛ bɛ a fɔ k'a fɔ ko san ye kalo 9 ye mais n'i ye jateminɛ kɛ i bɛna ye an ka san ye kalo 9 ye mais kalo 9 in na kalanbolo b'a jira k'a fɔ sariya gafe b'a jira k'a fɔ ko hali n'i ma se ka kalo 9 bɛɛ ta n'i sera ka san kɔnɔna na semaine 25 ta c'est comme kunɲɔgɔn 25 ta ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na ko a ka ca ala fɛ i mago bɛ min na o bɛ sabati parce que jateminɛ b'a jira k'a fɔ semaine 25 in na n'i ye baara kɛ a kɛcogo ɲuman na parce que n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la o dɔrɔn tɛ quoi i ka i cɛsiri baara min bɛ kalifa i la wagati min kɔnɔna na f'i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se ka baara in ban ka bɛn n'o wagati in fana ye a ka ca ala fɛ n'i taara n'o ye programme kɔnɔna na n'i ye kunɲɔgɔn 25 sɔrɔ programme i bɛ se ka tila programme na mais n'i ye jateminɛ kɛ kalo 9 na an ye kunɲɔgɔn 2 yɛrɛ dɔrɔn de ta mais o kunɲɔgɔn 2 in ni baara ka di maa o maa ye kunɲɔgɔn 2 in tɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen n'a bɛ tiɲɛni don an ka san kalanbulon kɔnɔna na
ne kɔni ka jateminɛ kɔni na ɲɔgɔn fila in tɛ fɛn ye min bɛ se k'a fɔ ko a bɛna gɛlɛya don an ka kalanko kɔnɔna na mɛ n'a tun sɔrɔla ka kɛ o tun ka d'an ye mɛ n'a ma sɔrɔ ka kɛ donc n'i y'a ta sisan ma ka taa mois de juin na a tɛ fosi tiɲɛ san na a bɛ dépend an ka baara taabolo de fɛ donc bɛɛ ka bila i kunna ni a ma ɲɛ an donna an k'an cɛsiri an mago bɛ min na pour que o ka sabati o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. N'i y'a faamu i ko k'a tɛ défaut kɛ aw ka baara taabolo la mais o la dɔ de bɛ fara heure kan wa ou bien a b'a kɛ cogo di? Ok, i ka ɲininkali diyara n ye parce que ne y'o de fɔ n bɛ segin ka na n'i ko kalanbolo i b'a sɔrɔ kalanbolo kɛlen bɛ ka gafe dɔ bila sen na ni a bɛ fɔ a ma ko programme o programme fana kɛlen bɛ ka baara boloda wagati n'a bɛ fɔ a ma ko emploi du temps maintenant o programme ni emploi du temps in ni a y'a sɔrɔ i bɛ n'i sɛbɛdon cogo yɛrɛ la k'i cɛsiri baara yɛrɛ ɲuman kɔnɔna na n'i conforme programme ni emploi du temps in na a tɛ gɛlɛya fosi don san programme na a tɛ gɛlɛya fosi don baara la seulement misaliyala n bɛ ɲininkali dɔ kɛ c'est comme ou bien n bɛ exemple dɔ d'i ma c'est comme n'i y'a lajɛ mɔgɔ min bɛ yen n'i b'a bila baara la ni a bɛ baara in kɛ joona ka bɔ yen ani mɔgɔ min bɛ yen n'i y'a bila baara la a kɔni bɛ baara kɔnɔna na mais a t'a la ka i yɛrɛ di yɔrɔ olu ka baara kɛcogo tɛ se ka kɛ kelen ye hali u ka résultat tɛ kelen ye bon o bɛ cogo min na ni an ye baara kɛ a kɛcogo ɲuman na nin temps in kɔnɔna na ni programme min ye a ka ca Ala fɛ an mago bɛ min na o bɛ sɔrɔ baasi fosi tɛ y'a la n tun bɛ fɛ k'o de fɔ nin yɔrɔ in na. O diyara n ye ɲininkali min bɛ n fɛ sisan nɔ ka k'i la o ye denmansaw ka denw ka tɔgɔ sɛbɛn na i n'a fɔ école kunda yɛrɛ denmansaw bɛ na denw tɔgɔ sɛbɛn mais masa fila la jɔn de ka nali ka ca aw fɛ yan nɔ ka na denw ka ko la. Ok madame i ka ɲininkali in diyara n ye parce que n'i ye jateminɛ kɛ n'i ko kalanbulon kɔnɔna na i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw fana baara si ni gɛlɛya tɛ yen ko gɛlɛya t'a la c'est comme gɛlɛya dɔw b'an kan fana maintenant gɛlɛya ninnu kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ n'i ko kalanso i ko kalanden n'i ko kalanden i ko denmansaw maintenant n'i ko mansa i ko cɛman bɛ a la i ko musoman b'a la mais n'i ye dugubaw ta k'a filɛ i b'a sɔrɔ dugu bɛ jɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ cɛw bɛ bɔ ka taa baarayɔrɔ la u bɛ taa nasɔngɔ ɲiniyɔrɔ la parce que mɔgɔninfin balo de b'u sen kan mais hukumu kosɔn an b'a ye k'a fɔ kalanso in kɔnɔna na ni tɔgɔsɛbɛ daminɛna ni warisara daminɛna an balakaw de ka ca tɔgɔsɛbɛyɔrɔ la ni denw ye warisarayɔrɔ la ni denw ye ka tɛmɛ an falakaw kan maintenant ne b'o kun kɛ mun ye dɔrɔn c'est parce que tanba tɛ cɛw bolo mais o yɔrɔnin kɔni na ne b'a ɲini fana denmansa cɛman fara musomanw kan ni temps bɛ cɛman bolo i fana ka to ka na jateminɛw kɛ i ka to ka ca Ala fɛ ka ɲininkaliw kɛ den ka kalan hukumu kɔnɔna kan a b'a to an mago bɛ min na o ka se k'a sɔrɔ parce que tubabuw b'a fɔ ten ko n'i ye den don kalan na so fara école kan olu kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma suivi ɲuman ka kɛ den na n'o sera ka kɛ a ka ca Ala fɛ an mago bɛ min na an b'o sɔrɔ kalanbulon kɔnɔ mais école mana ɲa togo o togo ni suivi à domicile ni o tɛ den na sokɔnɔna na an mago bɛ min na o sɔrɔ man di quoi i ka ɲininkali in kɔnɔna na muso nata de ka ca denw ka kunkow la écolew la ka tɛmɛ an falakaw kan mais ne y'o de fɔ k'a fɔ gɛlɛya min b'o kɛ dɔrɔn o ye c'est parce que cɛw bɛ bɔ ka taa ɲininiyɔrɔ la mais ɲinini kana an bali o kana kɛ sababu ye fana an ka denw kunko ɲuman k'an tɛ ye écoleso la pour que ka ɲininkali kɛ o de tun bɛ fɛ ka fɔ. Samake ɲininkali tun bɛ ne la k'a f'i ɲɛna parce que n'i y'a mɛn baara nɔgɔya b'a la i n'a fɔ gɛlɛya b'a la gɛlɛya jumɛn ani degun jumɛn b'aw kan aw ka baara in kɔnɔna na ne bɛ se k'u da don la k'o fɔ aw ni denmansaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ok madame n ka foli belebeleba b'aw ye parce que ka sababuya kɛ ɲininkali min bɛ aw bolo nin ye ka kɛ ni a y'a sɔrɔ franchement parler bɛɛ bɛ taa nin kɛ an k'an ka degun fɔ a bɛ caman bɔ kalan degun la a bɛ caman bɔ école problème na maintenant n'i ye jateminɛ kɛ kalan baara yɛrɛ si tɛ yen ni gɛlɛya t'a la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i ye kalanso ta k'a filɛ école privée i b'a sɔrɔ degun jumɛn de b'an kan degun minnu b'an kan école privée la a fɔlɔ
n'i ko k'i bɛ ekɔliden bila ka taa kalanyɔrɔ la n'a nana kalanyɔrɔ la kalan ɲuman ka k'a kun n'a sera so suivi dɔ kan ka k'a la. C'est pourquoi souvent tubabuw b'a fɔ ko l'école doit être liée à la famille, c'est-à-dire école ni so kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kalanden kan walasa den ka kɛ kalanden ɲuman ye. D'abord so kɔnɔna na n'u sera yen caman bɛ yen i b'a sɔrɔ suivi t'u la parce que temps yɛrɛ tɛ parents bolo ka denw suit so. D'abord o gɛlɛya b'an kan. N'u bɔra yen n'a ye san ban nin tɔgɔ in na ka taa vacances la u taatɔ vacances la i b'a dɔn ne bɛ invitation ci parents ma école bila ninnu na ka sababuya kɛ nafa min bɛ a la aw kana an ka musique jouer tɛ, aw kana an ka sketchiw monter dɔrɔn tɛ, aw kana an ka chorégraphie dɔrɔn kɛ tɛ. Mais conseil min bɛ d'u ma yan'u ka taa vacances la o ye ni den donna kalanso la ka ban a ma fɔ ka cours ta den vacances kɔnɔna in na an bɛ école bɛ bila kan tɛ cogo min na i b'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ denw niveau rehausselen don ka bila niveau de la 80%. Ni suivi tɛ den na suivi ye mun ye vacances kɔnɔna na a ma fɔ i ka cours ta ye dɛ. Mais an k'an ka lajɛ san banna ka lecture livre min to an bolo o lecture livre in tile fila o tile fila den ka livre dayɛlɛ k'a kalan. U bɛ den bɛ livre dayɛlɛ ka texte labɔ a b'a kalan siɲɛ kelen siɲɛ fila a sabanan a bɛ bigi ani cahier dɔ ta a ye min kalan a b'a sɛbɛn. A ka ca Ala fɛ n'an ye tile kelen kɛ an bɛ tile kelen bila semaine kɔnɔ n'an sera k'a kɛ siɲɛ saba a bɛ an permettre école ka ta ka denw ka niveau t'u la. Mais o ye gɛlɛyaba ye an kan ni école bilara dɔrɔn denw bɛ kalo saba kalo naani kɛ i b'a sɔrɔ u t'a dɔn u ka cahiers ni bigiw ni crayons bɛ yɔrɔ min na livres bɛ yɔrɔ min na. Maintenant gɛlɛya laban ye min fana ye an b'a ye k'a fɔ ni an nana don kalanyɔrɔ la maintenant parents musoman de yeta ka ca ka tɛmɛ cɛman kan. O ye kelen ye hali denw ka paiement na n'a sera warisara ninnu ma i b'a sɔrɔ musomanw de yeta ka ca ka tɛmɛ cɛmanw kan. Maintenant den mansa musoman bon an dun b'a ye fana hali o yɛrɛ la o paiement ninnu na an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ parce que wari bɛ bɔ bolo caman na ka taa bolo caman na n'a ma s'a seyɔrɔ la dɔrɔn i b'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ. Maintenant pour que an kana mɔ sexe indexé donc kuma in fɔ kun ye débat kɔnɔna na an kana kɛ mɔgɔ ye an bɛ kuma fɔ k'an b'a fɔ k'an bɛ cɛ dɔ jalaki ou bien ka muso dɔ jalaki non mais kuma in kɔnɔna na bɛɛ b'i ka tata t'a la. O de gɛlɛya mun b'an kan ka fɔ aw ye o tun ye ni gɛlɛya ninnu ye. An ka lajɛ kalanso kɔnɔna na ni minnu fɔlen filɛ an k'an tɛgɛ d'a kan walasa nɔgɔya bɛ se ka kɛ denw ka kalanko bɛ se ka sabati cogo min na. A kuncɛma yɔrɔ ma mais san'an ka kuncɛ ɲininkali min bɛ ne la k'a f'i ɲɛna o ye école ta kun jɔra a kun jɔra situation dɔw de kama mais o condition ninnu vu que a yɛrɛ parana est-ce que o condition bɛɛ sigira sen kan. Ok madame i ka ɲininkali diyara n ye bon n tɛna se k'a fɔ ko ɲininkali minnu bɛ ko ça dépasse mon entendement c'est-à-dire fɛn minnu don a ka bon ne ma an ye jamanaden de ye problème mana kɛ cogo o cogo a tɛ se ka bonya jamanadenw ma n'i ko jamana f'i ka kɛ jamanaden ɲuman ye maintenant Mali bɛ lahalaya min na bi an bɛ se k'a fɔ lahalaya jugu tɛ mais yanni n ka don débat kɔnɔna na n ka foli bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye n'o ye président Assimi ye a n'a ka les 5 généraux maintenant n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye parce que jamana tun bɛ bolo min kan bi ni an ko k'an b'a fɔ an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko an tɛ siran Mali yɛrɛ tun tɛ jamana ye k'an bɛ se k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ tun bɛ yɔrɔ min na jamana ɲɛmɔgɔ ko daminɛna a ma mɛn fɔlɔ ka sababuya kɛ sɔrɔdasi ninnu ye bon n'an ko an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya fana ta a tɛ taa ni gɛlɛya tɛ dɛ o gɛlɛya in kɔnɔna na an binna Mali binna diya min kɔnɔ carburant ko la n'o ye essence ni gasoil ko ye an juguw ka jan de don juguw ka jan dalen min don a bɛ se ka kɛ hali maliden dɔw bɛ yen a ka d'u ye ka da o hakilinaw fana kan mais an ka laɲini ye juguw ka jan min filɛ nin ye an ka laɲini kɔni tɛ diya in kɔnɔna na an ka se k'an kɔfɛ hali ni gɛlɛya bɛ yen an bɛ taa de c'est vrai an bɛ yɔrɔ min na bi ka taa fɔ carburant ko min filɛ nin ye n'o ye essence ni gasoil ye ka taa fɔ ko a banna a ma ban gɛlɛya b'an kan halisa mais o si t'a to n'o bɛ kɛ sababu ye k'an bɛ segin fana parce que mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn donc welewele ma da kan na ne bɛ se k'a fɔ an maliyɛnw an ka faamu
don min na nin gɛlɛya in kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ min na bi dɔɔnin bɔra la bi mais a ma ban essence ko ma ban carburant ko ma ban mais don min na ni a juguyara ka bila niveau min na an kan conformer ni a ye a ka ca Ala fɛ n'an bɔra kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fɛn ye ni Mali b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ mais n'an ko ko nin ko filɛ nin ye an ka taa an ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini an ka dɔn k'a fɔ ko jan kɔni bɛ d'an ɲɛ juguw fɛ dɛ n'i ye juguw yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko nin tile 15 kɔnɔna na ka na tile 20 kɔnɔna na u ka laɲiniw bɛ sabati mais maliyɛn cɛ n'a musow denmisɛnnin maakɔrɔw bɛɛ ye nin faamu ne kɔni bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ekɔliden mansa bɛɛ lajɛlen an bɛ nin gɛlɛya min kɔnɔ bɛɛ ka faamuya ni hakilina ye a ka ca Ala fɛ gɛlɛya ye wagati ko de ye nin bɛ tɛmɛ an bɛna ye an b'a lakali yan a bɛ ban pewu maintenant nin gɛlɛya in kɔnɔna na welewelemada kan min kɔni bɛ ne bolo ni an b'a fɔ o ma ko ladirikan ka ɲɛsin ne yɛrɛ ani ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ani ekɔliden mansa ni ekɔlidenw o ye ni essence ko in tant que n'an ma ban nin kɔnɔna na ni essence ko nana nin kɔfɛ n'an bɛ se k'an ka baara kɛ k'an to an sen na an ka taama an ka na ekɔlisow la o man kan tɛ ka fɛn tiɲɛ misaliyala ni duguba in tɛ tan n'an bɛ so i b'a sɔrɔ an bɛ bɔ du kɔnɔ ka taa an ka foro kɔnɔna na kilo 5 kilo 6 an sen na o tɛ fɛn tiɲɛ ni bi yɛrɛ tɛ i b'a sɔrɔ école ko kɛlen don par proximité min ye ni o tɛ wagati tɛmɛn'o i b'a sɔrɔ an ka villagew la an ka dugubaw kɔnɔ i tun bɛ bɔ ka taa kilo 3 kilo 4 kilo 5 école nɔfɛ misaliyala Ɲamakɔrɔ ekɔlidenw tun bɛ taa Sogonikɔ école publique la ka bɔ Ɲamakɔrɔ ka taa Sogonikɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔni kilo 2 kilo 3 a bɛ taa o la dɛ mais a bɔr'o la fo ka taa kɛ école yɛrɛ b'i da kɔnɔna na a b'i kɛrɛfɛla la maintenant hali n'o ye kilo 1 ye o ye kilo 2 ye an ka lajɛ an k'an farikolo bɔ ɲɔgɔn na an kana fɔ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ka lié moteur mafɛn na donc ni fɛn bɛɛ lié moteur mafɛn na n tɛ bɔ carré kun ka taa carré kun na i b'a sɔrɔ a bɛ se ka fɛn caman tiɲɛ a ye. Monsieur le directeur aw ka ekɔliso in a bɛ Ɲamakɔrɔ fan jumɛn fɛ ani a tɔgɔ in yɛrɛ nana cogo di? Ok madame i ka ɲininkali diyara n ye dɔw b'a fɔ ko je ferai un aperçu sur ou encore appelé la biographie, c'est-à-dire ou encore appelé comment est venu le nom de, c'est-à-dire le nom de l'école. Maintenant, où est-ce que l'école est située? C'est comme misaliyala an ka todunkan na an ka école tɔgɔ ye complexe scolaire privé n'a bɛ fɔ a ma ko les arbres de Ɲamakuru, c'est-à-dire école min bɛ yen ni kalanso tɔgɔ dalen bɛ yiriw la. Maintenant bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i ko yiriw i ko nɛma, n'i ko yiriw i ko ko adamadenya ɲuman bɛ yen. Ɲɛnamaya tɛ se ka kɛ ni yiri tɛ dɛ, parce que yiri de b'a to ni san bɛ na, san de b'a to n'an bɛ ɲɛnamaya kɛ a kɛcogo ɲuman na. O hukumu kama n'i ye misaliya ta k'a filɛ an ka dayirimɛ bɛ ɲini yɔrɔ min na n'o ye foro kɔnɔnaw ye. Foro yanni i ka yɔrɔ kɛ foro i b'a tu tigɛ, mais ɲininkali min bɛ ne bolo ka kɛ n'i ye yɔrɔ tu tigɛ ka san 10 kɛ k'a sɛnɛ, est-ce que n'i nana sɛnɛ ni nɔgɔ banna n'i ye dugukolo in fili ka b'i bolo ko parce que nɔgɔ t'a la, ni san bɛ na ji bɛ na bin bɛ falen yiri bɛ falen, yɔrɔ kɔni e ka bilali tɛ se k'a to ko yiri tɛ falen o, i ka bilali tɛ se k'a to ko bin tɛ falen o. Maintenant tant que san bɛ na bin bɛ falen yiri bɛ falen, a ka ca Ala fɛ i ye yɔrɔ min bila a bɛ kɛ tuba ye, o bɛ togo min na école ko bɛ ten de. An ye école ni créé 2020 septembre 2020 ɲinan y'a san 6 daminɛ ye. A créé septembre 2020 an ye a tɔgɔ da yiri la. A tɔgɔ da kun kɛra yiri la mun ye o n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na, parce que n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ nɛma bɛɛ ju bɛ yiri la, parce que n'i ko sanji i ko jiri de. Donc école in tɔgɔ dar'o la k'a sababuya kɛ an tagacogo ɲuman de ye. Maintenant école nin fana filɛ a bɛ 30 mètres niveau la, ani 30 mètres cɛ tɛ tɛmɛ à peu près mètre 500. Maintenant mètre 500 in fana na n'i nana ka bɔ Jimbo plaque la ka tilen ka jigin
i bɛna se misiri dɔ ma ko Yakuba Traoré ka misiri yɛrɛ murabu niveau la i bɛna se anw ka école ma n'u b'a wele ko complexe scolaire privé les arbres de Ɲamakoro. Arbres de Ɲamakoro sigira 2020 septembre wagati ka ta a sigili ma kana bila bi la écoleden 1000 ani écoleden 200 ani écoleden 2 de bɛ an bolokɔrɔ bi. An bɛ se k'a fɔ ko tare parce que ni Ɲamakɔrɔ école privée fara publique ka ta k'a filɛ ni anw tɛ école belebeleba fɔlɔ ye an ye filanan ye yara kɔfɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi ka taa jardin na ka taa première année la ka taa deuxième année la ka taa troisième année la ka taa quatrième année la an ka classe bɛɛ ye saba ani fila o sababuya bɛ parents d'élèves ka danaya min fana b'an kan o de b'a to ni école bɛ niveau min na bi an bɛ yen. Ok, n ka foli kɔni bɛ parents d'élèves bɛɛ lajɛlen ani an kanubaga bɛɛ lajɛlen. Ok, an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka dugawu bɛ halisa Ala ka jamana suma. Merci. Bon, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi ma ya jɛmukan filɛbaw n dalen b'a la aw ye faamuya caman sɔrɔ an ka bi jɛmukan in na i n'a fɔ an ka directeur bɔra k'a fɔ cogo min na an ka segin an ka kɔrɔlenw ma essence ko in n'Ala sɔnna a ma a bɛ ban mais f'an ka dimi dɔ de kun fɔlɔ n'an ye dimi kun ni hɛrɛ nana kɔfɛ an b'a fɔ alhamdulilayi mais n'an ma jɛ ka dimi in kun ɲɔgɔn fɛ n'an bɛɛ ko k'an ma an ta kɛ critique la a ma nɔgɔn donc an ka jɛ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ni min b'a dɔn k'i bɛ se ka t'i ka baarayɔrɔ la i sen na t'i ka baarayɔrɔ la i sen na n'i b'a dɔn ko nɛgɛso de b'i bolo i ka nɛgɛso ta i ka taa an ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen ko de bɛ bi fɔ n'i y'a mɛn ko jamanadenw de don jamanatigi tɛ kɛ foyi ye ni anw tɛ donc an k'an fanga fara an ka président fanga kan n'Ala sɔnna a ma essence ko in a bɛ tɛmɛ an bɛ ɲinɛ aw kɔ okumu kɔnɔna na o bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw fɛn fɛn y'aw sigi k'an ka bi jɛmukan in lamɛn aw k'an mɛn wagati wɛrɛ aw denmuso n'aw balimamuso de tun don Tinɛ Sidibe.